bella kan ngatele kan lebo wuli an ka taa ngiga ngatele kan an bɛ taa wanti tari cɛ ballon di sa dabila sa ballon di sa cɛ lebo ne tilala an bɛ se mun ye individualité jaw de ye y'a ka ballon ko daminɛ Boy, yeah. an da la jagoya y'o kɛ jagoya y'o kɛ lebo wala ballon kɛ mɔgɔ kelen non n bɛ mɔgɔ faga lebo an ka taa muso ka dumuni di dumuni lasiri la voilà cɛ kelen jɔlen filɛ ballon d'a ma sabali sa lebo i kan lamɛn an kan ka taa muso ka dumuni di n hakili la e nakun ye nin ye ka bɔ baarayɔrɔ la n y'a faamu sa n bɛ t'i bila se jɔn ma ci kan a bɛ jɔn ma ci kan muso ka denwuli ye sini yɛrɛ ye ala bɔ e yɛrɛ ka lajɛ cɛ ninnu bɛ ne faga ci lebo an bɛ se ka taa voilà très bien joué c'est ça labɛn la kan ne faga e tɛ ne lamɛn n ka tele kan lebo wuli an ka taa n ka tele kan an bɛ taa wanti tari komi tagali yɛrɛ ma bɔ ne so kɔnɔ c'est ça adama u ti ɲa ko la u ti fara ɲɔgɔn kelen bɛ ka deni tɔɲɔ i t'i yɛrɛ ta ya ala dɔ a kan dɔn labɛn ne dun donna so kɔnɔ e bɔra lebu i jɛngɛ sa n bɛ ka n ka fitɔn lajɛ e de m'a fɔ sisan ko an ka taa ou bien i sago sera saniya bɔlɔma donc tasara de don lebu sabali sa n ɲɛ tɛ foyi la n sigi kun ka fɛn min ma kɔnɔ o yɛrɛ seli i bɛ n'i jɔ ɲɛma labɛn o dɔrɔn tasara de don ka taa mini e ma fɔ an ka taa dumuni di la o ne ka fitɔn daminɛ ne de i bɛ sɔrɔ ka na k'i to balɔnajɛ la ne ye kɔlɔkɔlɔ k'e da la donc e bɛ k'i ta de sara quoi ayi nin y'o ko bannen o d'accord n'o ko banna wuli ka dumuni dan sa wuli ka dumuni dan i kumana de sisan dumuni taa gabu kɔnɔ dumuni bilalen bɛ i ka t'i yɛrɛ sɛrifi depo i sigi i ka bɔ ɲɛma walima i ka taa labɛn k'e ka dumuni di ne ma ko e b'i ka fitɔn filɛ la fitɔn de ye furu ka na yan i sɛgɛnnen don nin y'a diminen bɛɛ de ye donc tasara b'an ni ɲɔgɔn cɛ mun sɛgɛnna ɲɔgɔn nɔfɛ koyi tellement ka da ye a bɛ kuma sara n'a bɛ tila ka jogo donc e ma fɔ de ko de ne bɛ ka n ka film de lajɛ ça c'est la belle cogo modèle dabila sa kana tasara dɔn ni ɲɔgɔn cɛ la belle i ka kumakan bɛ ka n perturber sa sabali je n'entends rien ayi n tɛ lamɛn n bɛna dɔ de fara volume kan sa i ka feuilleton de filɛ ne kɔrɔ c'est moi le mot lebu i ka ballon lajɛ sisan n ye ko bɛɛ k'i da la k'i ka ballon in to i m'a to i tɛna na n déranger yan dɛ bon n jɔ t'o la sa nka ma chérie dabila sa n lajɛ au moins n ka finesse ninnu de bɛ fa don da la ça c'est la belle a wuli an ka taa dumuni kɛ sa i den la sini bɛ bɔ baarayɔrɔ la dɔrɔn direct an bɛ t'i terimuso lajɛ ne de ko ten je te donne ma parole ne de ko ten ni ko ten bɔn wuli an ka taa dumuni kɛ an taa dumuni ko ɲɛna ça c'est la belle yes ça va ne filɛ nin ye n'i bɛ ballon filɛ la dɔrɔn i tɛ mɔgɔ considérer o man ɲi fo dɔ ka dɔ bila de ni ne nana dɔrɔn n bɛ n ka fɛnw bɛɛ kɛ k'i to ballon lajɛ la walasa i k'an lajɛ mais o si la ça c'est ma belle. N'i y'o bila dɔrɔn ne fɛnɛ bɛ i ma ye ça ye cɛ minnu muso bɛ ne kɛnɛya de i ye fo wa n'i ka plat préféré de fɛ non cɛ ja o kɔrɔ an bɛ sogo min bi ka boisson ɲimi ça c'est la belle. taa seliya ne tɛ baara yɔrɔ. an bɛ mawuludu la n'i ko cɔ fo ne ja bɛ tigɛ a kan ka fɔ de koyi salon mawuludu la jɛgɛ yiran kan bɔra bɛɛ ka so fo ne labɛn a ma diya n ye koyi
mais la belle jɛgɛ idan kan bɔra minnu fɛ se m'olu bɛ n'o se t'anw ye e bɛ fɛ o ka bɔ an fɛ yen cogo di lebu ɲinan ta n b'a fɔ k'i bɛ ka taa baarayɔrɔ la i segintɔ i k'i jija an ka misi ko min fɔra a ka bɔ a sira fɛ i kana ni misi ye ko jumɛn ɲinan an ka misi faga su in na a sogo ka tila bɛɛ lajɛlen na sigida in na sigida bɛɛ k'a dɔn ko misi de fagara la belle fille ɲinan ma wolo la la belle a tɔ bɔra a laɲini na sa dɛ mais misi wari bɔ min u bɛ fɛ ka taa juru ta ka misi san ka na n'o ye dɛ i fɛnɛ sa salon ni ɲinan tɛ kelen ye a fɔ ko alihamudulilayi alihamudulilayi mais ka misi san e ni ne fila dɔrɔn minnu bɛ misi san k'a se b'olu ye dɛ e m'a faamu ni misi in sogo tilala sigida bɛɛ bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ko ne labɛnni ye misi de faga n ka so a kɛra waso ye donc e t'a kɛ kun ye mɔgɔw k'a fɔ ko e y'a kɛ to i k'an faamu kuma dɔw la sa ayi labɛnni o kɔni tɛ ala ko ye tuguni ni mawuludu sera ka min se t'u ye i b'o de kɛ ni misi in fagara a sogo an tɛna dun wa mais e ni ne fila misi han tiɲɛ yɛrɛ kɔni na misi se tɛ ne labɛn nka ne kɔni bɛ se ka promesse kelen min kɔni tɛ yen a ka ca ala fɛ inshallah i bɛ duman dun wa i bɛ dun fo k'i wasa n'ala sɔnna tulu bɛ bilen ni fɛn min ye fo n'a kɛra ta la dɔrɔn a b'a fɔ can bɛɛ k'a mankan mɛn ni can de ka di a bɛ tila k'a fɔ cuu a bɛɛ bɛ k'i ye labɛn han mais ni e y'a bɛ fɛ ka mawuludu nin kɛ cogo min na a ma dabila o kama dɛ han hali ni se yɛrɛ t'i ye ka o dumuni ba modèle ninnu kɛ seliji tɛ i ka jogo fila seli ala ye k'i hami jira ala la han o b'a ɲa o yɛrɛ baraji ma bon ni jagoya jugu ta ka fɛn koba kɛ o ya han d'accord n bɛ taa baarayɔrɔ la n'ala sɔnna dogo don inshallah baasi tɛ ala ka bi tile diya yarabi ka gasigiw la foni non c'est ça lala misi ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ yɛrɛ ni gasi hali bi misi ya ma belle ni min sɔrɔla o y'an gɛrɛsɛgɛ ye an b'o de dun n'ala sɔnna inshallah bon allez prends soin de toi merci allez je t'aime bisous ka segin ni ɲuman ye amina yarabi label kan silikon dum label abarkala ye ha label ne kabako ko yɛrɛ da ye e mɔgɔ min tɛ seli ka kɔrɔ ka ɲɛ yɛrɛ e seli fo ye ne ka kɛlɛ ne taa o taa fajira ni ne ye lawuli kɛlɛ n bɛ segin ka na suruma seli kɛlɛ nka bi ka n'o seli daminɛ an taara ko tɛ dabila. ne b'o sabali sa n ɲɛ bɛ na n filɛ nin ye ka n ka wurudi le tigɛ i kama i sigilen min kunna n bɛ wurudi la kuma o kuma diyagoya fo n'a tigɛ sa ka ɲɛsin ma. ne tɛ seli o moins ni kɔni y'a daminɛ don min na n kan ka encourager o la sa non du courage vraiment du courage ɔ bila an ka taa an da sa. ne ma tila fɔlɔ suro wajulukɛyɔrɔ la n'e tun bɛ yen i sigilen tun tɛ nin fɔ an ka sabali koyi libu an ka suro karamɔgɔ in a ye ladilikan dɔ fɔ an ye suro non f'i kun ka kɛ hali an kun ka taa ɲɔgɔn fɛ ne sabalila koyi tana ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye amina yɛrɛ ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la vraiment mawuludu na k'e ma sababu ɲuman ye ayiwa n'i tilala ne bɛ taa n da fɔlɔ ayiwa du courage ha a barika jabaru ye koyi k'a fɔ ne labɛn falelen libu hali sufɛ i tɛ se ka baroni kelen fɛ i sigilen don ordinateur digidigi la ten labɛn bolo an bɛ ka baro kɛ ordinateur digidigi la ten tɛ dɛ e b'a dɔn baara dɔw de bɛ yen fo m'olu terminer sanni sini cɛ wa i bɛ ka kuma yɛrɛ hali i tɛ ka ne lajɛ i ɲɛ b'i ka écran de la ne ɲɛ b'i la sa labɛn te b'a dɔn baara yɔrɔ baara ko fana i y'a ye n'an ma hakili to o fana na
kuma ka ca dɛ kɔni ka fisa n'i ye tile kɛ baara la i ka su kɔni ɲɛ baro dumani n'an fɛ ko de bɛ an nisɔndiya partenaire dɔ ka fɛn dɔ de bɔ fo k'o terminer wala ne ka cɛ kan jumɛn bɛ yen a jo ka jo dɔ i bɛ kɔn in na ye ka ban d'accord pas de souci n yɛrɛ bɛ baara fitinin dɔ o banna ka ban yɛrɛ donc n b'i sɔrɔ yen kɛ o bɛ d'accord à tout à l'heure n bɛna sisan ok à tout à l'heure labɛn mun nana Kunkolo cogo di? Labɛn an tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. ne se i b'o se minɛ i se minɛ a bɛ ka dimi de koyi. Sen jɔ t'o la dɛ. I jɔ sa i jɔ c'est très simple. Wuli an ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Wuli an ka taa dɔgɔtɔrɔso la sa. Ayi a bɛ sɔn ka tɛmɛ o i b'o ta jateminɛ n'a sera ka tɛmɛ. Labɛn. A bɛ ka dimi koyi i b'a fɔ ko dɔ de bɛ ka biɲɛ genge a la. Kan kuma bin tɛ dɛ. Ne yɛrɛ kɔni ma deli ka kɛnɛ na yɛrɛ. Mais an ka taa dɔgɔtɔrɔso la directement. Sabali sigi tantɔ kɔni i bɛ se ka kɛ a bɛ tɛmɛ o. Labɛn bana dɔw tɛ négliger dɛ. Enfin bana dɔw tɛ négliger dɛ. Jɔn tɛ na. Ça va pas. Ni famana ka ni minɛ ne ko kunkolo i b'i bolo da kunkolo la kunkolo in ka kalan fana a lajɛ a bɛ ka kalaya de. Effectivement a ka kalan koyi d'accord comme yɛrɛ ko don ko ça va passer. An b'a jateminɛ. Il y a du bien quand même. Funteni de bɛ ka wuli la sisan. A ye jɔn ka tile min k'a la kɛ. Ne kɔni yɛrɛ bɛ se ka bɔ cogo min na an bolo ko nin yɛrɛ to yen sisan. Ça va dɛ. Bolili sira de t'o kɛrɛfɛ u bɛ sɔn ka fɛn. Ne bɛ yan labɛn ne bɛ yan tɛ taa yɔrɔ si. I tɛ se yan. Bɛn i ye ja tigɛ de labɛn i ye ja tigɛ yɛrɛ yɛrɛ de ne yɛrɛ ko an ka dossier datugu ka ban sa. An sigi kan. I b'a dɔn na Libo i ka nin lajɛ nin bɛ sɔn ka ɲa dɛ an ka fauteuil i tun b'a la k'an ka fauteuil kɔrɔla e ka nin lajɛ bani nin ka ɲi dɛ ne y'a ye Facebook de kan u ka page bɛ Facebook de kan awɔ a fauteuil non contacte ta n'o ye dɔrɔn a bɛ ka contacte ta n'o ye. Écoutez problème t'a la. sinon a tɛ mɛn o une semaine ɲɔgɔnna dɔrɔn. J'espère ça va maintenant quand même. Ça commence à aller. D'accord. On peut dire contacter ta nous. Même reposer donner. Bleu blanc. Ou bien son nyanga ça va mon oui. Il y a pas de problème tout ce que tu veux. D'accord. Fota. Chou boli. Hendi bana mane mne jo ne mne. Ike ko yo ke ya. Ita be bla de ta fro ko. Boli te jura, pas bouger. Na ma ere je soro. Ke ngaiti son de la kuma be. Label.
Ne comprends pas vitesse et précipitation. Souvent, ni mɔgɔ ko k'a bɛ baro kɛ n'a ye dɔrɔn a bɛ na ni wariko problème ou bien a bɛ problème wɛrɛ évoquer. Aw t'an faamu de sa. Non, non, a ka di bɛɛ ye ni furumuso ka sigi souvent kan aw tɛ temps i y'a ye wa surtout n'a bɛ lɔfu baroninw na. Ma ko ye sa wa. Diɲɛ yɛrɛ ye nin de ye quoi i y'a ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Babile. Somɔgɔw bɛ di? E ni fama sa. Babile. An ka madame. Ça va? Ayi sigi b'an fɛ. I ko maa min tɛ sigida la yan. A bɛ kɛ cogo di? Mɔgɔ bɛ tunu. D'accord, bisimila Sigi b'an fɛ yan. Jamana in bɛ cogo min na sisan. Lamɔtu ka tunu a man ɲi dɛ. Somɔgɔw bɛ di? An b'a. Denbaya don. Alhamdulilayi. An b'a. Aw yɛrɛ don? Ça va, ça An va, denw ça don? va, Kɔri baasi tɛ yen? ça va, ça va, alhamdulilayi. Ça va. A kɛra tile fila ye vraiment. Tiɲɛ yɛrɛ la, i ko mɔgɔ min tɛ sigida la yan. I bisimila. Saha. A ka di kɔni. Bon. Man di dɛ. École ta sera. I denw. Bon ne denw o ye e den de ye. École sarako de bɛ ne la. Mais école tabali ye école sarako tugun. Ko ko kura de donna la. San o san i bɛ instruction kura de kɛ. Ne fa tɔgɔma yɛrɛ o yɛrɛ bɛ kasi la ne da la don o don ko fo ka nɛgɛsɔnni san ka taa ne ma. Nɛgɛsɔnni dun bi n'i ma 6000, 5000 ni 500 ni m'o bɛ i tɛ nɛgɛsɔnni sɔrɔ. N'olu fana ka instruction wari fana faral'o kan tuguni juru min fana bɛ ne la. Entre ne ma sutura a ko bɛ kɛ malo ye dɛ. Mais Babile, i tɛ taa n'o ye école publique la. O ma fisa diyagoya fana tɛ privé taga nin ye koyi. Ou bien? N bɛ min f'i ye. École publique bɛ cogo min na bi. N'i bɛ fɛ i den ka kalan i bɛ taa n'a ye privé de la. O de la Babile, Babile, a ko mentalité b'a kun na sa. Problème yɛrɛ ye jumɛn ye aussi? Bon, bi tiɲɛ na n mago bɛ somme dɔ de la. Hali n'o bɛɛ ma sɔrɔ i bolo i k'a lajɛ hali n'a kɛra o tilancɛ n ka se k'u sɔrɔ. N bɛ boli k'o dafa cogoya wɛrɛ la. Bon, e mana na juru ta sisan Babile ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école la. Kalo sarako bɛna kɛ cogo di ou bien i bɛ continuer k'o juru fana ta de? Bon, nin de ka gɛlɛn fɔlɔ. Ni min ka gɛlɛn fɔlɔ n b'o bɔ a la. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na a ka kalan ne yɛrɛ ma. Ne yɛrɛ ka denmisɛnninw ta il a fallu que labɛn yɛrɛ ka ne dɛmɛ cogo dɔw la n ka se ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan. Sinon e kɔni b'a dɔn i ma deli ka se ma problème na comment n se k'o kɛ. N y'a mɛn. Nka n'i kɔni bɛ fɛ i denw ka kalan i bɛ taa n'u ye privé de la. Aw hakilina b'aw kun na sa privé o public o a bɛɛ ye kalanyɔrɔ de ye. Ayiwa k'an bɛ dɔn wɛrɛ. Ni Ala sɔnna. D'accord, i bɛ n ka foli fɔ madame ne ye. D'accord, merci beaucoup. La belle. Jɔn sigi fɔlɔ. Mun kɛra tugun? Babile ta in dun. Mɔgɔ bɛ juru fana ta ka tigi i denw ka inscription kɛ. Kabako an yɛrɛ ma tila an kundonna na. A kana taa don public la. La belle ne dabali banna don. Diyagoya la f'i ka t'i denw don tɔw bɛ ka faamanden école la tɔw bɛ k'u denw don yɔrɔ min na n'o se t'e ye. Sɔrɔ min t'e bolo. Kabako a laban kɛ a bɛ taa public la mɔgɔ t'o fɔ a ye. Dɔw bɛ diɲɛlatigɛ nin gɛlɛya u yɛrɛ bolo dɛ. An k'an ka baro dumuni continuer wala. Mais Babile mana baro yɛrɛ kunnaya mɔgɔ da sa wa. Bi dɔ in jara koyi. Ayi hali n'a man di ne y'a wuli kɔni. I ka nɛnɛ I kelen kana dan nɛnɛli ma dɛ parce que a bɛ to nɛnɛli de la k'a bɛɛ min souvent mɔgɔw ɲɛna. Lebu dɛ. Ne bɛ nin bɛɛ la an ka nin sen tɔn wari ka ca koyi. A sarali juru yɛrɛ de bɛ ne na fo n'i farala an kan ka n dɛmɛ nin sen tɔn na dɛ. N ye nin de fɔ mɔgɔ n'e mana ja dɔn dɔrɔn i bɛ wariko problème de expose mɔgɔ n'e mana ja dɔn dɔrɔn i bɛ wariko kuma de. N'an bɛ baro de la o n bɛ ka n hamina dɔ de f'i ɲɛna o tɛ ko gɛlɛn ye sa. Ayi ne y'a dɔn ko baro tɛ laban wariko kɔ k'a fɔ ne y'o dɔn. I ka sabali i b'a gérer yan kelen ni gérer n ye sa. A sanu wa a b'a n'u la. Se somɔgɔw. I ka kɛnɛ yan somɔgɔw maa fi a kɛra faama ye dɛ i b'a dun baasi foyi t'a la. Lebo wuli an ka don so kɔnɔ. So kɔnɔ wa? Foli y'a se nin na. Non, la belle fana ka sabali sa n yɛrɛ woloden mɔgɔ min fa ni bɛ sigi la kabini
Non, il faut un double. Il faut le bénir à Carwal d'État ton offre. Et mais il faut déjà il va l'amener. Et quand blagné en ata. Non, la belle franga comme del double ça, il n'a le tina. Les bois en ata, bibaro banane. Non, la belle ni madame pour do kana fune ka boanga pour que tout. Non, ça c'est fini. Non. Non, ni c'est quand il faut. Non, non, t'es non. Non, non, non. Kala ni famu ni bibaro banane. Ni kolo kolo. Do rete fondem flan. Hein? Ay ni ada la sigili bantoy. Ush. Que tu flegam uno ko era ba ko nan. Lebo. Lebo na ka temna uta. Allah. Lebo. Lebo. Ouais, la belle. Yani erla. O mai tata du gono bien. Bon, madame, ne metta du bon, je pense pas. Lebo, ni mata du gono. Sini ni akili ba la école tabi no. Kebe na ni demsenu ka école ta fe on yi fe ni bora du gono. Ni mata du gono bi nyana botu godi. La belle te chanfu nyana. Dorme kile yara le tele. Dorme kile tele. Ali essence mega mobile ata du gono tele. On me no ko suku bi no fo nyana ke. Ha? Bon, elle va la belle. Et quand on voit comment on a, nous voir comment finir avec 10 000 tu as vu? I jode anga chen fo fene de. E fene mana war min ta ki bo sara. O te sara de ka juru te sara de. Ah, la belle, la belle, la belle. Et comme baro on veut juru sara de. Chamante sara de. Ay sa no. Ni wati gelale no kuma dola, il faut na war ko kuma mana faro ko ba da mo ko su dabo. Na ko baro on chen ma belle. No gwa be ben le mari. Watan flava ben na bo. Lebo. Ah, kan sa watan na wasa. Oh, ni côté. Nto la je so nga kasarle. Non, mais ça la belle. Et toi aussi, hein? Quand on veut ça, on pourra pas y avec les RM. Direct. A foni cheka indalo mi ta ta. Ça c'est ma belle. Oh, Lebo. La belle. A fleni. Lebo. A kasara de. Elle la belle. De moi du roulé de. Non, fais-moi confiance. Ou bien tu gardes le beau là, hein? Ah oui, ça. Ça c'est ma belle. D'accord. Problème fou est là. Peut-être que on a samedi, tu me sens fourniture belle. Bien. Bon allez, gros bisous. Mais il est comment? Calme, sorry. Lebo tara kaka beto de. Amani yekui. Adum bora kaba. Hein? Neme. Ko warta kunyo kunae. Ayate temenika. Lebo, e ma munyini. Ni ma munyini? E ma la bien. Lebo. Na demson be inscrit école privée là ou t'es inscrit? La belle. Mana ko dabla de wal karfane na ngabinya. Ngabinya. Mere malay kanati bagasi kuma sida a mo na fini la ndo oui ma chérie Zoli il est comment ça kero e kan me de bila ça va alhamdoulilah e ka kunu kay ça va mo yi boire kambi tara dem sonu ka inscription la école de la privée ah oui école ta sera na sifa c'est possible là oui école soyi man on est amandonu le travail ba inscription wali 200 000 chaque mois 100 000 tara de ton supermarché dobe fin monde meki kalito c'est que ba dam le 10 000 faut ka yele ni 10 000 ta kelen sa ani 15 000 ta ani piton
I copine. Eh Rabi. Mun bi k'i lajɛ de. Wallahi. A se ka ɲɛfɔ. Ɲɛbɔlenba de don I fɛ. Ne ka dagabana. O de kale kan ye ko ɲina ko fo denmisɛnw ka taa bila ekɔlisoba la. Na ila ka ɲɛ sa. Ka sigida bɛ kɔfɛ. K'e garandamuba ye. E cɛ bɛ baara ɲɛnama la. A bɛ se ka ɲɛfɔ. Garabali. Ni ne ye miiri sigida kɔnɔ ne yɛrɛ ne labɛli filɛ nin bonya min talen don ka da ne kan ko ne ka denmisɛnninw de bɛ taa bila ekɔlisoba la. Ka muso I bɛ ka musoya de bila joli la sa. Sabali fɛnɛ bɛ ka yɛlɛ n ma. N tɛ kana dɔ fara n ka soucis kan sa. Ne fɛrɛ sa parce que an tun tɛ nin bɛɛ kalama quoi. Garabali de don. A tun ma. E nana ne ɲɛ yɛrɛ de sisan. Kosɛbɛ. Lebo tɛ yan. A bɛ n'an sɔrɔ yan bi. Bidon tantɔ de sa. Musoya fɛrɛw I y'a fɔ cogo min na dɛ n bɛ n'a bɛɛ de sigi sen kan. A bɛɛ de tigɛ a la. Fo denmisɛnninw ka taa privé de la. O tuma mun don? Ko ni Lebo yɛrɛ de kɛlen bɛ ka non. Ani tile. Dagabana yan. Nse. Ne dɔgɔnin. Ne balimakɛ. Ça va? Kan jumɛn de bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. E ka ko ka ɲi. Alhamdulilayi. I yɛrɛ dun? A kɛra fama ye. Dɔɔnin dɔrɔn. Kosɛbɛ. Ça va? Est-ce que ne tɛ sira ɲini? Aïssa, i sigi an ka fila fɔ. Tu nana ci télémani dɔ de la. Ka to n ka sira ɲini ba ye. Ah d'accord, problème. Ala ka yɛrɛ fɔ encore. Labɛn. Amina rabbina. Amina rabbina. Label. Mun bɛ tuguni? Lebo min bɛ e b'a dɔn pɛrɛ denmisɛnninw ka ekɔliso ko o de bɛ yen. Label. Ne bolo n k'an kuma kɛ su la ka ban chambre kɔnɔ. Denmisɛnninw bɛ to ekɔlisoba la. Lebo e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ kalan min bɛ privé la bi bi in na o tɛ ekɔlisoba la kalan de bɛ ekɔlisoba ninnu na n denw bɛ taa privé la dɛ. Label sabali sa. Privé o ekɔlisoba o a bɛɛ ye kalan kelen de ye. Ni denmisɛnw donna ekɔlisoba la n'i y'u suit normalement u yɛrɛ bɛ formation sɔrɔ la u t'o sɔrɔ privé ninnu kɔnɔ. I bɛ ko o ko la dɛ i b'o de bila k'i ɲɛsin denmisɛnnin ninnu ka privé ko ma denmisɛnnin ninnu bɛ taa privé la ɲinan koyi. C'est très simple. Privé nin dɔ filɛ kɔfɛla la n bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn problème fosi t'o la. n tigɛ fila ka yafa n ma kɔfɛla ni privé e b'o cogoya dɔn mɔgɔ jɔn bɛ ne ye sa e sigida in na ko ne den bɛ kɔfɛla nin na u ka famaden ni école minnu bɛ yen inscription 40,000 I yɛrɛ balimamuso de bɔra yan ka n'a fɔ 40,000 a denw b'o de la o cɛ kɛlen bɛ k'o bila en valeur mais Lebo e de kɛlen bɛ e bɛ fɛ ka ne malo sigida in na ne denw bɛ taa o famaden ni école de la 40,000 a bɛ sara kalo la 20,000 I jija dɛ. Ok. Label. Comme i yɛrɛ ko ten min ye instruction 40,000 ne b'o sara. A kalo 20,000 i yɛrɛ b'i dogo dɔ la problème fosi t'a la. I ko mun? Lebo. Label. Ne ma bɔ sa Lebo ala kama n b'i deli Lebo sabali. Mun de kɛra i tɛ bɔ ni yan? I tɛ bɔ ni yan? Sabali n b'i deli. Ne tɛ ka kuma e de fɛ. Lebo sabali sa Lebo. Ne de bɛ k'a cɛ la. Ala Lebo i miiri denw ma sabali dɔ ma kɛ minɛncɛ ka fini la sa wa. Don mɔni i bɛ taa n'a. Ala dɔ kɛra minɛncɛ ka fini la koyi Lebo an kɔrɔbayara nin ma. Fɛn fɛn bɛ na ne de bɛ k'a cɛ la. N b'i deli a kɛ mansa ninnu kama e bɛ ne gɛn ne bɛ taa mini. N k'i ka bɔ nin b'a fɛ de mun ne tɛ bɔ nin yan. Lebo sabali Ala Lebo n b'i deli. Yɔrɔ dɔ ka di i ta ka ye. N ko yɔrɔ dɔ ka di i ta ka ye. I sen kana don yan dɛ. N'i sen kana don yan. Sabali n b'i deli. N'i sen kana don yan n bɛ matigi la dɛ. E tɛ o. Furucɛ yɛrɛ ta mana kɛ ko n'ale dimina kuma o kuma k'a bɛ n ka minɛnw cɛ ka bila kɛnɛ ma
Ni foué. Allah. Ne bɛna malo sigida la. N'i taara so fa b'i kɔrɔfɔ ba b'i kɔrɔfɔ sigida mɔgɔ bɛɛ bɛ bila i la ko furu man di ye k'a sɔrɔ n bɛ ka n seko kɛ cɛ n ye minɛn cɛ ka fili o minɛn cɛ ka fili ne de nege bɔra sigida bɛɛ la ka ban ne bɛ nin kɛ cogo di n bɛ taa min Allah. Lebo, nana, ante. Itu bunyi dia. Nunggu kamu kan jika labeka kerana lafu beda la kufur cedera belani. Na hali duni tadi, duni belani, umaseka dia. Kamfu, kumate kenfe. Na yenye kumandole bafu nsigile kuro de kala. Kuma foi kelen chenche avec cogo di ala ka bonna to ko sa ke timina ndia lebo nefo nje lebo iti ka dono fana di amuru blain ne mun kela diɲɛ don o don ko kelen iti kuma blana ni yɛlɛli fɛ iti yɛlɛn fɛ an tɛna se ka to ma kuma ɲɔgɔnya foyi tɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ lebo sabali i sigi n bɛna kuma i fɛ sabali n lamɛn bi n lamɛn Nche. Foli ye juru ye dɛ, foli ka gɛlɛn o ma. I bɛna kuma n fɛ i t'a fɔ. Lebo, e ni ne ka furu a bɛ dɔɔnin bɔ sa dɛ. Ne ko i bɛna kuma n fɛ i t'a fɔ. N bɛna don. I sigira bi ka na mɛn a diyara n ye. Ka d'a kan hakili b'a la o ni sisan e ni ne ka sigi ka kuma o cɛ ka jan dɛ. Muna ite kuma n fɛ muna ni ne ye baro bila e la lebo e tɛ kuma ne fɛ hali ni ne yɛrɛlen fɛ lebo e b'i ɲɛ kuma i ka gundo kuma tɛ fɔ n ɲɛna degun y'i sɔrɔ baarayɔrɔ la hali ni nana lebo ni ne y'i ɲininka i tɛ fɛn fɔ n ye hakili la furuɲɔgɔnya la n'an ma kuma ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn faamu dɛ sokɔnɔna kow lebo e ni ne kan ka to ka sigi ka o baro kɛ. Ne ko i bɛna kuma n fɛ ne t'a fɔ ne. Lebo n bɛ kuma de la o n b'i deli ala yɛrɛ kama ne bɛ i kɔ so yan de n'i bɔra ka taa baarayɔrɔ la ne kelen de sigilen bɛ kɛ yan n bɛ denmisɛnninw kɔlɔsi ka tele lajɛ ni e nana ka bɔ o baarayɔrɔ la gɛrɛ an n'an ka baro kɛ a bɛ doni dɔ ta ka bɔ e kun a b'a ta ka bɔ ne kun n'a ma kuma ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn faamu n b'i deli yɛrɛ de n bolo fila bɛ n kɔ ye ni n ye min k'i la furuɲɔgɔnya la i ka yafa n ma ne b'o n b'i deli yafa n ma a diyara n ye ne k'i ye situation dɔ la a man di ne yɛrɛ ye mais mun ne t'a ɲini ka n hakilina dɔ kuma dɔ la hakilina dɔn o de n'i y'a mɛn a bɛ ɲɔgɔn hakilina dɔn o ka sɔrɔ aw bɛ sigi ka kuma aw bɛ baro kɛ lebo n'i ye kuma ne fɛ kuma o kuma i ɲɛ kumunen don i b'a fɔ ne ye fɛn dɔ de k'i la n bɛ fɛn dɔ de k'i la diɲɛ don o don mun na a banna ne tun bɛ ka to ka n hakilina ɲini ka dɔn ne bɛ baarayɔrɔ la kuma dɔ la i t'a dɔn min bɛ n na i t'a ɲini ka dɔn min bɛ n na fɔlɔ sinon ko la ne ka kɛlɛ a ma ne yɛrɛ ou bien ne ye nin bannen
Bon, nous sommes là. Nous sommes là. Ah, n'est pas la belle. Et la belle, ne gagne mon dernier que l'année. Immanuel, Kabulu to film l'enfant. Immanuel, Kabulu to malo l'enfant. Et la belle, ne gagne mon dernier que l'année. Ça va. C'est la belle femme qui m'a donné ça. Hein? Vous m'avez qu'à plaigner. Hein? Bitoy. Ni yeni dum. Aku mati tu. Nene gapo ya. Ya kiga tu eredi. Asal nama. La belle. Bienvenue. Ndebo toke. Bienvenue. Tu mena to kuna ni made toke. Ni mamiri ala mamiri ndamabo. Ha? Ka ko ba dum na kele. Koko. Téléphone me bola gabo wona. Téléphone me bola. Mutasa. Donc, tu as ton téléphone, dis-lui à quoi finir en allant. Le téléphone, tu n'es pas le La belle. La belle. Ne m'a qu'un bien. Donc, comment tu as ta parole là, ça? Ça va, ça. Comment tu as ta parole là? Ça va, ça. Tu vas pas prendre. A donné la gueule de Chidon. Dama na mfeni mine kaba nugo be bawola wa kini dina ma to gun ya ko o gano la chogodi